handball ka fara farikolo ɲɛnajɛsuguya tɔw kan o bɛ ka kan ka segi ka na Mali lekɔlisow kɔnɔna na. O ye Mariam Katikon ka laɲini ye. Mariam Katikon ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ye n'an ko superviseur handball championnat ɲinan san 2023 ta kɛnɛ kan min bɛ senna Bamakɔ stade du 26 mars la. Superviseur ye mɔgɔ min bɛ contrôle kɛ ni équipe nana sisan ne bɛ taa veiller ka se qu'ils soient à l'heure an ka match daminɛ a temps mais avant qu'an ka match daminɛ m'u ka licence vérifier. N bɛ se k'a fɔ gɛlɛya dɔɔni b'a la parce que ɲinan championnat kun tagala jana dɔɔni an ye 2 semaines ta presque an bɛ ka temps vers la fin quoi. Déjà le vendredi an bɛ taa 5e place classement ninnu daminɛ kɔrɔ bɛɛ sɛgɛnlen don sisan n'i ko à l'heure pile i bɛ taa jɔ kuma dɔ ni file y'u kunna pour ka bɔ c'est un problème mais il faut que i ka kɛ exigeante ye pour que a ka se ka daminɛ a temps quoi. Parce que nous sommes en train de préparer les compétitions internationales. Olu dun ma nɔgɔ. Handball bɛ comme discipline tɔ bɛɛ lajɛlen quoi. An bɛ fɛ a ka diya jamanakɔden bɛɛ ye comme discipline tɔ bɛɛ lajɛlen. Parce que discipline min a dɔnnen tɛ kosɛbɛ. Pour que discipline yɛrɛ ka se ka san sɔrɔ il faut que école sport ka san sɔrɔ. Yen yɔrɔ la don o don n bɛ se k'a fɔ gouvernement k'an dɛmɛ hali bi sport scolaire ka sigi école kɔnɔ. N'o kɛra dɔrɔn Mali discipline bɛɛ b'a yɛrɛ sɔrɔ. Parce que handball kan ka kɛ an ka programme na école la mais a tɛ ka kɛ. E yɛrɛ ye kalan fa ye farikolo ɲɛnajɛ bunakun kan lycée Phil Dabo la Bamakɔ. I y'a fɔ cogoya min na ne ye professeur d'éducation physique ye lycée Phil Dabo kɔnɔ. Ko gouvernement kan ka aw ka discipline dɛmɛ kosɛbɛ n'o ye handball ye. Dɛmɛ suguya jumɛn de don? Handball dɔrɔn tɛ dɛ sport scolaire ka se ka nɔ na école la n'o kɛra discipline bɛɛ b'a yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ. Ani installation min b'an ka école kɔnɔ Mali kɔnɔ bi installation bɛɛ périmé don. Farikolo ɲɛnajɛ bɛ kɛ yɔrɔ min na an ka école la n bɛ se k'a fɔ yɔrɔ dɔ yɛrɛ la a tɛ yen yɛrɛ Phil Dabo kɔnɔ ne ka denmisɛnninw b'a tracer bɔgɔmugu de la don o don n'an taara o c'est chose qui n'est pas facile ni amour yɛrɛ t'i la a tɛ se ka kɛ. Handball yɛrɛ bakuruba la a bɛ kɛ cogo di? Handball yɛrɛ la bakuruba la a bɛ jouer terrain min kan o ye 40 mètres sur 20 de o terrain ye terrain bɛ sɔrɔ ballontan terrain kɔnɔ. N'o ye siran ntolantan ye. N'o ye siran ntolantan ye volley terrain fana b'ale kɔnɔ basket terrain fana bɛ sɔrɔ handball kɔnɔ comme anw bɛɛ fana bɛ se ka sɔrɔ football kɔnɔ cogoya min na terrain quoi nɛmu quoi 7 personnes bɛ jouer 7 bɛ jouer 7 bɛ nɔrɔla bila ani entraîneur 2 bon ɲinan yɛrɛ cɛ équipe ye 13 de muso équipe ye 5 ye parce que Gawo bɛ yan muso ni cɛw la Sikaso bɛ yan cɛw la Mopti bɛ yan cɛw la Segu fana bɛ cɛw la Ispas muso ni cɛw AS Police muso ni cɛw Musabugu muso ni cɛw Lafiabugu muso ni cɛw CMB Centre Omnisport Base o fana ye muso ni cɛw ye Mande Commune 2 ani Mamayira de Kati olu bɛ cɛw la. Handball ɲinan san 2023 championnat kɛnɛ kan Mali marabolo caman ani Bamakɔ handball tana caman y'u niyɔrɔ t'a la. VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don.